Walahi n bɛ n kali fɛn na ka bon n ka kalili ma. Ni musokɔrɔba kun tɛ, ni musokɔrɔba kun tɛ, n kun bɛ ko yira Fati la. Aw minnu b'a fɛ ka an ka ja ɲumannin ninnu lajɛ wagati bɛɛ lajɛlen na, aw ye aw sɔgɔlen to an ka bɔlɔlɔsiraw kan, Elba Production ka farafinna jaw ɲɛnamaya. Jana. Dadi, o mana mun de b'e la? Non, n tɛ n cogo la bi. Mun na? Mun bɛ yen? Umaru ka ko tɛ. Cogo di tan? I bɛ se ka taa muso marabali ta ka na cogo di? O bɛna ka n'i da sago fɔ mɔgɔ ma. Han? N bɛ wuli n ko n b'o kuma fɛ e Umaru bɛ wuli k'i bɛ kɛnɛ kan. Nin si yɛrɛ ma n tɔɔrɔ quoi. Musokɔrɔba yɛrɛ fɛnɛ ɲɛ b'o bɛɛ la, a tɛ ka ko foyi bɔ a la. Walahi n bɛ n kali fɛn na ka bon n ka kalili ma. Ni musokɔrɔba kun tɛ, ni musokɔrɔba kun tɛ, n kun bɛ ko yira Fati la. Ne ye nin bɛɛ faamuya. Ne kɔni bɛ min f'i ye ka sabali. I y'a faamuya. An ye dunan de ye dɛ. Anw ye dunan de ye aw ni ɲɔgɔn cɛla la. C'est vrai ko min kɛra ko cɛ ɲuman tɛ. Nka i kɔrɔ de don. N'a fɔra e de ye bɛɛ la du denmisɛnnin ye. I kɔrɔ mana fɛn o fɛn k'i la a kan ka bɛn i ma. Anw ye taabaga de ye dɛ. An kɔni bɛ yan, n'a jara a jara, n'a ma ja fɛnɛ hayiwa an taara. Mais n bɛ min f'i ɲɛna, i n'i balima ni ɲɔgɔn cɛ, i kana to fiyewu muso ka don i n'a ni ɲɔgɔn cɛ. Kana to muso ka don i n'i balima ni ɲɔgɔn cɛ fiyewu. I y'a faamu wa? Ne hakilina ye min ye, n b'o de f'i ɲɛna. Maa de kun ko ko n ka n'a f'i ye k'i ka na. Ma bɛ duguma. Awɔ, a bɛ duguma. I ka dimi dabila, i y'a mɛn? I yɛlɛ dɔɔni, sɛbɛ dɔn, n'i tora ka yɛlɛ dɔrɔn, olu de ka di ne ye. Sourire dɔɔni kɛ n na sa. Ne ka dadi. Non, ni tiɲɛna walahi. Ah, wuli ka na. Han? Wuli ka na. A fɔ n ma ye ko n b'a sɔrɔ duguma. Awɔ. N'a fɔra ko ne de bɛ ga la bi, mɔgɔ ma se ka nasɔngɔ di ne ma halisa. Mɔgɔw dun jigi bɛ ne kan. Ne yɛrɛ jiginni kelen 1000, han? Ee, 2000 de dun ye nasɔngɔ ye. Mais a bɛ kɛ dɔ ye, n'Ala sɔnna a ma. A bɛ kɛ dɔ ye. Bɛɛ dalen don ne la du in kɔnɔ yan. Ni ne bɛ ga la, bɛɛ bɛ nisɔndiya. Hali ni wari ma sɔrɔ ka di ne ma, ne kan ka n jeniyɔrɔ fin o la dɛ. N'Ala sɔnna a ma, ne fɛnɛ tɛ b'u jigi kɔrɔ. Ne bɛ taa sugu la ka taa nan san, ka na tobili kɛ, k'a ja, k'a kɛ i b'a fɔ ko n papa yɛrɛ de ye wari di ne ma. Ee, cɛ sutura kɔni, ayi, o da kɔni o tɛ to n na. O juru tɛ to n na. N taa sugu la sisan, n taa nan san, ka na dumuni duman tobi k'a d'u ma, k'a k'i b'a fɔ papa de y'a wari di. Inshallah. Umar. Sherif. Aa kunun ta ye. Ni n ko n y'a kɛ k'a diyara n ye nkalon tigɛ. A ma bɛn n ma fiyewu. Aw yɛrɛ b'a dɔn fɛn kelen min ka go ne ye, o ye mankan de ye. Ɛ aw fitinin ma kɛlɛ min kɛ f'aw kɔrɔbalen. Wa ne yɛrɛ ɲɛna k'aw kɛra denbayatigi de ye. N'aw bɛ ko faamu aw yɛrɛ ye. O wagati de aw bɛna ne bolo bɔ n da kɔrɔ. Ko muso ko. Umaru e yɛrɛ min ye kɔrɔbalen ye. Ne bolo n'i dɔgɔnin ye ko k'i la ko min ma bɛn, i b'i ala sigi ka kuma de. F'aw bɛna jama wele ne ka du kɔnɔ. I kɔrɔbayara nin ma dɛ. N ma jigin n'a ye k'e bɛ se ka nin kɛ fiyewu. Ma i ye min fɔ tiɲɛ don. Yafa n ma. N b'a ɲini i fɛ ka yafa n ma. A ɲɔgɔnna wɛrɛ tɛ kɛ tuguni. Sherif. Kunu ne ye wale min na, wale ma bɛn n ma dɛ. K'i pɛrɛn i kɔrɔ kunna fo i bolo ka s'a ma, e m'a dɔn e ye dan sago. Ne ye lamara ten de yan. An Sherifu. Ɔ e dun y'o kɛ mun na? N'aw ma sabali, n'aw ma sabali, aw bɛ kɛ ne la da ye. A bɛ fɔ k'aw y'aw ba faga. Ma sabali. Ma ala kana sɔrɔ. An ka kuma ɲɔgɔn fɔ sa. Sitanɛ de y'an sɔrɔ. An dusu de y'an kin, i bɛ yafa n ma. An yɛrɛ b'a dɔn i m'an lamɔ nin cogoya la. A ɲɔgɔnna fila t'an sɔrɔ bilen. Aw bɛɛ kɛra dutigi de ye o. Ne bolo ni ko min kɛra n'a ma bɛn, a b'aw sigi ka kuma. Han? Mɛ ka mankan wuli k'a jɔ du kɔnɔ. Aa nin kelen ma bɛn ne ma dɛ. Ni Ala sɔnna a ɲɔgɔnna wɛrɛ tɛ kɛ bilen. E n'aw seginna ɲɔgɔnna wɛrɛ kan, a bɛ kɛ baaraba de ye. I y'a fɔ cogo min na, an b'a ta ten. N'Ala sɔnna ni min kɛra, min kan ka kɛ cogo min na, a bɛ kɛ ten. I bɛ yafa n ma, jo t'a la. Fili de ye n sɔrɔ. Ɲɔ fara. Maa banna. N'Ala sɔnna ɲɔgɔnna wɛrɛ tɛ kɛ tuguni. A kana segin ɲɔgɔnna wɛrɛ kan dɛ. Ni min kɛra dɔrɔn ni min ma bɛn, a b'aw sigi k'o fɔ ɲɔgɔn ɲɛna de. Balimaya bɛ kɛ ten de. Ni kɔrɔ ma min dɔn, dɔgɔnin b'o dɔn. Ɔ ni dɔgɔnin yɛrɛ ma min dɔn, kɔrɔ kan k'o dɔn. A bɛ fɔ o de ma ko du. A mɛ bɛɛ ta ka wuli ɲɔgɔn fɛ, est-ce que o ka ɲi? O man ɲi. Ni sitanɛ donna nin na sa, Ala k'an kisi, a bɛ se ka kojugu kɛ ɲɔgɔn na. Yɔrɔ kɔni o tɛna kɛ ko ɲuman ye dɛ. O ye I tiɲɛ tɛ ye. fɛ k'a mɛn tulo la fiyewu k'aw seginna ɲɔgɔnna wɛrɛ kan. Ma ɲɔgɔnna wɛrɛ tɛ kɛ bilen. A y'a mɛn. N'Ala sɔnna. A ye wuli ka taa ka ciw la. Ala ka segin ni ɲuman ye. Ala ka segin n'aw ɲuman ye. Ala ka bi diya. Aa Fati. Fati bolo k'a bɛ kɛ sababu ye ka ne denw kun kari ɲɔgɔn na. K'olu kana ɲɔgɔn kan fɔ fiyewu. Ne fɛnɛ balolen ɲɛna. O tɛ kɛ abada. O tɛ kɛ ka ne balolen to. O tɛ kɛ dɛ. N'a bɛ min kɛ a k'o kɛ. Sinɔn kɔni k'a kɛ sababu ye ka ne den ninnu fara ka bɔ ɲɔgɔn na. Ne ye n den ninnu lamɔ maɲumako la cogoya min na. Ne sera olu tɔnɔ dun yɔrɔ ma k'i bɛna don olu ni ɲɔgɔn cɛ. O tɛ kɛ ne balolen ɲɛna. Min boloda ko in kɛra baara ye. Mon bébé, i tɛ minɛnɔgɔ ninnu di yan ne k'u ko wa? Jɔn ka n tɛgɛ sanango fɔlɔ. Tɛgɛ sanango. Chéri. A kɛra di? Nin ye de ya? Awɔ, mun na? Minɛ e ni minɛ ko. Don bɛ n'a dugusajɛ kan tɛ. Ee kabako don. Ni ne furulen san joli ye du in kɔnɔ, e lagare filɛ nin ye, e ma deli k'ale minɛ ta k'a bila minɛn kɔnɔ, e kana ne sɔrɔ minɛnko la bi ko k'o d'i ma. Bɛ kɛ cogo di? Kɔri tɛ ka ko dɔ dogo n na. Mon bébé. Baasi tɛ. Chéri, a fɔ dɔrɔn ko dɔ bɛ ka i jala kɛrɛfɛla na, n'a sɔrɔ a bɛ fɛ k'i furu, i tɛ kun k'o fɔ an ye dɛ. Mon bébé, e kɔni b'a dɔn olu ko ninnu ne t'olu kɛ sa. I fɛnɛ sa, ne k'i dɛmɛ dɔrɔn de. Tiɲɛ fɔ an ɲɛnɛ dɛ. Mon bébé, foyi tɛ yen, ne k'i dɛmɛ dɔrɔn de. E kana ne ka minɛnw minɛ, i jija nin ka k'a daminɛ, nin kana k'a laban ye dɛ. N'Ala sɔnna a ma. Ee kabako tɛ. Mɛ mun kɔni ka di ne ye, n'a sɔrɔ mɔgɔ de b'i nɔfɛ, bɛɛ i k'a fɔ ne ɲɛnɛ. I b'a dɔn ne ni e fila cɛla de don, n t'a fɔ mɔgɔ si ye. Mon bébé, n ko foyi tɛ yen. N bɛ fɛ k'i dɛmɛ de. Baara ka ca i ma, n bɛ fɛ k'i dɛmɛ. Ou bien o fana ko juguya. Tiɲɛ fɔ n ɲɛnɛ sa. Ala, mon bébé yɛrɛ kɔni. Tiɲɛ fɔ n ye sa. Walayi. N'i ye tiɲɛ fɔ, Ayi, foyi a tɛ. kana na cu mɔgɔ kan, an ka to ka wariniw mara mara. Foyi tɛ. Fini sanko ni fɛnw, minɛn sanko mana y'a la. Ee, e k'i lafiya ban, foyi tɛ. I b'a dɔn an bɛ min kɛ yan? E bɛ taa dumuni bɔ, ne bɛ minɛnɔgɔ ninnu ko. Comme ça an bɛ teliya o la, o tɛ? A chérie. Mon bébé, o kɛ sa, ou bien? Chérie, ni minɛn ko. O to yen. Tiɲɛ yɛrɛ la, n bɛna fɔlɔ, n bɛna dumuni bɔ la. Ee. Bi ta in kɔni, o bɛna dugusajɛ kan tɛ. Ayiwa, an bɛna dumuniko ninnu kɛ. Papa, Ouais, ça va. Mun b'i la? Han? Ah, ne miiri janyana bi dɛ. Ee papa, cogo di tan? Walahi. Mun kɛra? Ne kɔni bɛ se ka fɛn kelen min fɔ, vraiment n b'i fo k'i barikada. An papa, mun foliko de bɛ yen nɔ? C'est à dire i ye n sutura quoi. Ee. Furuɲɔgɔn la, vraiment i ye n sutura, i ye n dar'i la bi quoi. N bolo far'i la quoi, vraiment. Papa. Ne nalen aw ye dumuni kɛ la, ne miiri janyana dɛ. C'est à dire don dɔw la a bɛ gɛlɛya quoi. O diyagoya ye. Walayi, ne sira ɲɛna kunun bɛɛ, n bɛ ka miiri nasɔngɔ ko la bi. Dɛrɛmɛ kun tɛ ne kun. Ne yɛrɛ bolo, n ko non, n ko tobili tɛna kɛ bi. Ne y'a jɔrɔ minɛ k'a jɔrɔ minɛ, mais n tilalen, c'est à dire n nalen so, ɲɛ b'a la a bɛ dumuni kɛ la. Ah, vraiment. Papa. I bɛ fo vraiment. N b'i fo k'i barika da vraiment, walahi. O tɛ foli kun ye o. Ee, i cɛ suturalen ne bolo kɔni, o ye furumuso ɲuman bɛɛ ka devoir de ye dɛ. Bɛɛ t'o dɔn. Ah bon, o fana ye tiɲɛ ye, mais n'a bɛ ne kun, a dun kɔli bɛ e la. Munna ne t'a kɛ? Furu ye jigiya ni sutura de ye. Ne m'e sutura, ne bɛna jɔn de sutura? Han? Ne hakili la ko an bɛ taa an sigi maire ɲɛfɛ don ma, nin bɛɛ fɔra a kɔnɔna na. C'est vrai que ne tɛ baara la, mais i bɛ wari minnu di ne ma ko ne ka n ka besoin kɛ n'a ye, ne t'a bɛɛ dun. Ne bɛ dɔw bila kɛrɛfɛ parce que i b'a dɔn don dɔ ka di, don dɔ man di. Bon, i bɛ wari minnu di ne ma ko ne ka taa sanni kɛ, o dɔ mara wari, ne ye minnu bila kɛrɛfɛ, o dɔ maralen de tun bɛ ne bolo, ne y'o de ta ka n ka tobili kɛ n'a ye. A bɛɛ bɛ komi e de ka wari de dun. Ne kɔni bolo, o tɛ foli kun ye tiɲɛ yɛrɛ la. Vraiment, kuma tɛ n da quoi. Kana kuma, kuma to yen nɔ, kuma man ɲi. Kuma man ɲi. C'est normal ne ka nin k'i ye o. E ye ne cɛ de ye. Ne ka suna ni farida. Ne ka diɲɛ ni n ka lahara ye e de ye. Ni ne m'e baraji ɲini yan, ne bɛna jɔn ta ɲini? Non. E a bɛ mun jɛrɛ papa ye bi dɛ. Kojugu. Yɔrɔ. Walahi. A b'i kunna ni ɲɔgɔn caman de b'i kunna. Yɔrɔ. N tɛ b'i jigi kɔrɔ ni Ala sɔnna a ma. Ala k'i sara. Amina. Ala k'i yɛrɛ sara. Sisan ni lafiyara. Yɔrɔ. Walahi. T'inquiète. A bil'i kunna kɔni, n'a bɛ ne kun, ne t'i ja la. D'accord. N bɛ na, n bɛ taa dumuni sigi ka na. Ok. Problème t'a la.